Horonya TV lajeli ke baga bela jelefo malikono ani mali koka au bismillah au ka bamanakan kunafoni keneka ka bembi alamsama lasri folo kle muga ani woro samba kelen kemenani an binani saba kila kishin na mabai aleka bangeni sanjatila o kelen bana bi alamsama desam kalo kile fla samba fla muga ani kele nabila isa aleka bangeni sanjatila amena munu kono kuma nyefo au nyana bakuruba fola lajala do ko ni sigira sen ka kuluba kenakena anga fama sola halbi kasega nya folu ke chogamina farafina kilibya fe jamana kele mega nyangi beremita kanyeshi anga jamana ma halbi kasega nya foli ke ulula o bolen ko conseil des ministres o kone la dai anga jamana ministre buloni ga fara jamana nyama yereka ube ke araba do yawla halbi kasega kuma jamana la halayauka nebna ke anga kuna fon yawla fambawi amana munu soroga farauka jamana kuna fona warla nga fara jen fa wala ke barauka ambe ulu kono kuma nyefo au nyana au bismillah ko kura au ka bamana kan kuna foni kena ka soni amena munu kono kuma wala au ye ambe olodnya ka fo jamiyatu ikmal dinin karamogo ba sayidina shakmaru seydou global elfar lañini wara foyte ni cebayna ka saka alaka dinne sigi minen kono kila kishin ne mabayi ale taraka abla minen min konnena o de keleme ka abla wuli ka jola sanga ani wati bela jelena abe masara manika dinaw lase ina fo akakan chuga mina aye do kolon kenesi fo ka tase wajulu kenoma ani unanya ngona chama wala sa islami adine o be seka kuna wulo chuga mina ni adunye o de hukumu konnena tene wo tene sayidina shagmaru seydou global elfaru abe tene do kalam belebele kenesi ge akaduba konnena bako jikroni herema kono ne rekoro ina fo anyo onye fana chugumena wati temenona halbi o kunga revolution ikmal min karamogo ba la shagmaru seydou global akumana alislamo fe halsa alislame dineka akumana alislamo fe alanya srayala anga saka sara alanya chugamina kasaka masa bainga dine ba labara ina fo akakan chugamina ojuma sina yogo ale ansama jamina anga faruka o korfo lame bawla dine alanya sranyai madu aka doni jin ye sangade wallahi sangade du soni dama ige kaso bina mondo kadima ibita fo yoro wala la minti yanye billahi udela ma nyina o fok ma be ko ka sabali parce que ni laga to e kele ki yere di alama aba fo de ko karzate ko don awa hakli taala famundala ubo de famo anya fuye eflemi nani na ya soro doni keme de bila o milliard keme de bi awon zigile la ki la jala mais aw ye fe do de kanu kedda fe do la o de ya ambalala anga kira ba fo muhammad sallallahu alaihi wasallam kuni lahara kanu abi fiye bliga jena ni eche dere ni eche ngoni ye wuli bali sabo ebi sego kemeni mugayi ni ya fe mine iba bonye iba ni sojayi iba korotayi memu mina che ne ninge nti lahara soro odebi balamini na che wala ni lahara kanu abi fiye blike jena o chugo kile do ni jiere kanu abi fiye blike lahara la ne jiye kanu mba soro chugudi immogote ala tala nimbi be ala mayimo tola nindi be ala mayimo tola nimbi balaminene ni lahara soro che imo tola fenye fiena jiye kanu kama eti lahara soro chugo nyuma na de ulaya jandonna sabotili munu bidaka dogoyama min bidaka sikanye ba seko mununa ni abanu ma o kera sababu ye ka fiye do se ama
walma ka abali nyeta dola aw yere nyana o kama jugu bi yela ni baraboli la aw la akano laje billahi na saballaka to ala ko jiya kono ya ala taala malo ya ala ba wasa wallahi ra o de wasa do bilibili wule bali do parce que al ni jiya bekere kilindaya jiya ren na fulo bege ke tai dugo re kun fa ku abege ke tai atoto do iboloa atutu ibolo soni dama ibina kurondo ka boakadi ke dingetige ki shore ki tinti ke to wulika billahi ibi kodo abela jiya soroli dai Suleiman bin Dauda tadi muluku Suleiman ayale nyogomana wa nyogontina fene aya nyogontina ayere odefo rabbi ikfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab akwala ya fane Suleimana ma ikasikika masaya nina min bonyongo ti daga ma were ne kofe abonyongo ti di ma were ma ne kofe ala kunzona danve be ala ya be maradi Suleimana ma jinaw de kun ya ka gardu ya ni shaytanu Qur'ane ko jinaw babulo bara foyi tulula ku tunu ko jila doron ke jamani ya ko tuni sanu mboka na dama balikisa ka ci nale ni Suleimana ka ci serama ay sanu tasa ufafa ka tasa fasanuna a cha mamba ka daka mugoma ku katani ndi Suleimana ma ka hakili shwenai lala ni Suleimana ni bonya nunu mine ko Suleimana na ale na ka mugotu miga ka bonya doni de jirila Suleimana ka mugo bi bara la balkisa ka ci de umbiga kana unyebe kulula Suleimana ka dugu kono ablemambado uma famu ugera la ka gere unyebe muna sanu biriki udi tonto ne do nyogonga ibafo kulu abige ka soyi ka di Suleimana tasanu bolo sanu na madobla le do kola uko au na me kamina mi hagilishi ni sanu ka to soyi ka do ma obe mune keni ntosa kono sanu nunu ujonu bolo tala ala kuye Suleimana bonye febe de dirama akako seka foka sa dala mais Suleimana bemini bi bonye bamunu dirama olu bemini akasanu pale bemini ay dagabana ko mununge jie kono jina uye ko mununga ye mi mbonyo ngoma delege ka dugo koloka ameke maye ke kwalenye wa kofe anyogontina ke maye obonye banunu mbemini abetuna mana ere ka do double janya asorola chuko dodo la bige ba fu yimesi koni boloya ulo famule kofe kana sallallahu alayhi ngida ni tegala ngulu mboro la wallahi hali kungana na jena jiye bonye ngada nye da amidu go ka ala ka no yambe na fulo bonda wala ku yela anye garjege minti ba ya rabbi ala ko shuro ambeka bonye nanyo kano nanga here bala ala ka beda ila anye ala ko kanye kira bonye kama sallallahu rasuli ongani ngwe mbi jirila de jiye here nyini ndo kana sirabla ala te min ve kibo ke jiye kama asorole kofe kana so akado sirafe ala te sira min ve ado jiye tanye fitini de bele obinya lahara de ni siraka chukuna nabiga ke ngapma famia ulala ka lahara ino yambe ala ko kanye kira bonya kama sallallahu rasuli min tun ye tenen do ye revolution ikmadini karamogo ba Seydina Cheikh Umaru Seydou Coulibaly El Farouq aye tenen do kala belebele mi kene sigi aka duba kono na ba ko jibroni herma kono ne la koro halbe ambe do de ke tenen do kala chama abe masara mani bolo alaka odu neni au bela jele garsegela
ina fɔ aw b'a kalama cogoya min na a bɛ waati jan bɔ CEDEAO jamana kɛlen bɛ ka ɲangini bere ta ka ɲɛsin an ka jamana ma hali bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka camancɛ fangako in ka se ka o kow lajɛ diɲɛma jɔlen na cogoya min na min senfɛ an ka minisiri olu fana ye lajɛrɛ kɛ kuluba faamaso la hali bi ka se ka kuma o koɲɛ ninnu kan ani ɲangini bere talen don ka ɲɛsin an ka minisiri dɔw ma minnu yamaruyalen tɛ tuguni ka bɔ Mali jamana kɔnɔna na ka taa CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka faamu sɔrɔ ni kumakan na hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la. Ni lajɛrɛba in senfɛ kuluba faamaso la Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli minisiri Abdoulaye Diop y'a jira k'a fɔ farafina tile yan fɛ jamanaw ka sɔrɔ ko jɛkuluba CEDEAO ye ɲangi bere minnu da an ka jamana kunna ni waati na ko o ti fura ye Mali gɛlɛyaw ma wa a dabɔkun tɛ foyi ye fo ka se ka an ka jamana lafu hakililajigi bolo ma farafina tile yan fɛ jamanaw ka sɔrɔ ko jɛkuluba CEDEAO ka lajɛrɛ balalen dɔ senfɛ Ghana jamana kan Novembre kalo tile 7 san 2000 ani san 21 u ye ɲangi bere dɔw ta ka ɲɛsin Mali farancɛla fanga latɛmɛbaw ma ka danbɔ jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta ani Mali ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli minisiri yɛrɛ la ni o ye Abdoulaye Diop ye k'a fɔ ko olu dɔrɔn de sen t'a la n'o tɛ k'a daminɛ minisiri ɲɛma Dr Choguel Kogala Maïga a n'a ka minisiri tɔ bɛɛ lajɛlen fo ka taa fara Mali yɛrɛ farancɛla fanga wasaden kelenkɛrɛ bɛɛ lajɛlen kan ni o ye CNT maaw ye ka ɲangi bere damadɔ ta dɔw bɛ tali kɛ u ti se voyager ka bɔ Mali kɔnɔ na walikelen u ka sabi mana kɛ CEDEAO jamana fɛn fɛn kɔnɔ u bolo ti se ka to a la fo ka taa fɔ ni ɲangini ninnu ka wuli cogoya min na walasa hali sisan ka se ka fura sɔrɔ o ko ninnu na minisiri Abdoulaye Diop ale kɔni bɛ ka wele bila sanga ani waati Mali n'a teri jamanaw lasigidenw ma ani ka taa se kɔkan kulu kelen-kelen bɛɛ lajɛlen hakaja jamana wɛrɛ lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ na ka taa se u ka baarakɛla wɛrɛ minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ na munna ka se ka lajɛrɛ kɛ ni u ye ka hakililan valevalew kɛ Mali cogoya la ni waati na dɔ furancɛ tɛmɛlen na minisiri Abdoulaye Diop ale ni jɛkulu caman ma u ye ɲɔgɔn ye i n'a fɔ farafin jamanaw nazara jamanaw Asie jamanaw l'Amérique jamanaw ni Océanie jamana lasigiden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ na munna hali sisan ka se ka jirali kɛ u bɛɛ lajɛlen la Mali yɛrɛ ka ni waati kow la fɛn min ye minisiri Abdoulaye Diop ye ani Togo fana ciden dɔw ye ɲɔgɔn ye ka fara Palestine Suède ani Pays-Bas Espagne u bɛɛ lajɛlen tun nana fana ka se ka na Mali yɛrɛ bilama ka kunnafoniyaw ɲini ka bɔ minisiri Abdoulaye Diop yɔrɔ ni hakilina valevale in bɛɛ lajɛlen kun ye minisiri Abdoulaye Diop fɛ munna hali sisan ka se ka kumaɲɔgɔnya juru banba Mali ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ sani u ka lajɛrɛ nata cɛ min ni o bɛna kɛ u fɛ Desanburu kalo tile 12 Ghana jamana kan munna hali sisan ka se ka kuma Mali kunkanko kow kan ani k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ yɛlɛma donna Mali cogoyaw la walikelen n'a sɔrɔ u bɛ dɔ fara u ka ɲangi ninnu kan walikelen u bɛ wuli minisiri Abdoulaye Diop ka nin ɲɔgɔnye ninnu kɔni senfɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ hali sisan Mali kɔni bi a ka wele dan kurakuraya fɛn min ye farafina tilebiyanfɛ jamanaw ka sɔrɔ ko jɛkuluba CEDEAO ye k'a fɔ ko hali sisan sigi ka fɔ u ka o ba ma u ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka fɛɛlɛ sɔrɔ nin waati na Mali gɛlɛyaw kan a tilala k'a sinsin kan ko fɛn min ye farancɛla fanga jamana ɲɛmaaw ye u bɛ wulikajɔ ani cɛsiribaw la munna jamana bi se na a nɔkɔrɔ la cogoya min na ka sariyaw bɛɛ lajɛlen tile a kɔnɔna na sɔɔni dama kalafili baaraw bɛna na latɛmɛ waati minnu na ani sigi k'a fɔ ba min ni o kun bolodalen don ni a labanna ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ ko a bɛna kɛ waati minnu na ko farancɛla fanga u bɛna na lakalali kɛ kɔkankulu ani jamana kɔnɔden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye o ko la o tɛmɛnen kɔ i n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ an na cogo min na an ka kunnafoniyaw daminɛw na Conseil des ministres o kɔni ye lajɛrɛ min bɛ kɛ an ka ministres fɛ min kuntigiya bɛ kɛ an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ bolo u bɛ min kɛ arabadonyaw la hali bi ka se ka kuma jamana lahalayaw kan min kɛnɛ kan ministres bɛɛ lajɛlen bɛ a ka baaraw bɔ ka bin laɲini minnu b'u la ani ɲɛtaga min bɛ u ka baaraw kɔnɔna na fo ka taa se kɔseginw ma ka se ka olu ɲɛfɔ cogoya min na walasa solution bɛ se ka sɔrɔ u ka gɛlɛyaw la a lajɛrɛ kɔni sigira sen kan ka bɛn kunu araba ma décembre kalo tile fɔlɔ san 2021 hali bi an ka ɲɛfɔliw lamɛn Hɔrɔnya TV tɔgɔ la ka kɛɲɛ kɛ ni sariya ko nasiraw ani baara bolodalenw ye minisiri min ɲɛsin bɛ sɔrɔ ani musaka ko ɲɛnɛbɔli ma Conseil des ministres kɔni ye yamaruya di baara dɔ la min bɛ tali kɛ cakɛbonda dɔ o jɔliko kuma ye walima u ka lasigidenso o jɔliko kuma ye anw ka jamana kɔnɔna la ni o ye Mali ye a bɛ tali kɛ cakɛbonda la an ko min ma Institut du Sahel du Comité Inter-État de lutte contre la sécheresse cɛncɛnkan jamana minnu bɛ yen olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka ja kɛlɛ cogo min na olu ka lasigidenso o bɛ se jɔ anw ka jamana kɔnɔna la cogo min na
na a musaka a kɔni bi taa se sefa wari ale miliyari 2 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko ma miliyɔn 610 ɲɔgɔn na bɔɲɔgɔnko a bi taa o la Mali gouvernement ani entreprise XCM SAR olu de bɛnna kan k'a fɔ ka nin baara in kɔni sigi sen kan wa olu bɛna baara bɛɛ kɛ kalo 12 o kɔni kɔnɔna la ni sariya sen min kɔni sigilen filɛ sen kan nin ye a bɛna kɛ sababu ye cakɛ bonda ni o ye Institut du Sahel ye u ka se ka u yɛrɛ tɔgɔla sigiyɔrɔ sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna la wa u mago bɛ baara minnu na olu bɛ se sabati i n'a fɔ a kan ka kɛ cogoya min na wa nin b'a yira an na k'a fɔ fana an ka jamana ɲɛmaaw olu kɔni kɛn bɛ k'u yɛrɛ di pour hali bi jamanadenw olu bɛ se lafiya cogoya min kɔni na minisiri min ɲɛsin bɛ kɛnɛya ani jamanadenw ka ɲɛtaa bada ɲɛnɛbɔli ma conseil des ministres fɛnɛ kɔni ye baara kɛ ale ka yɔrɔ la kosɛbɛ projet de loi dɔ fana kɔni tun bɛ ni o ye sariya sen dɔ ye o sariya sen kɔni bayɛlɛmali ko kuma o kɔni fɔra a bɛ tali kɛ sariya sen na min taara marisi kalo tile 27 san 2019 so dɔ o jɔli ko kuma la service de santé maaw ka cakɛ bonda ba min bɛ ni an ko Institut national de santé publique o Institut national de santé publique min filɛ ale kɔni baara n'i y'a ta k'a lajɛ kun foyi tɛ a la pour que kɛnɛya nin cakɛ bonda in ka baara de ɲɛsinin don olu kɔni ma o cogo kelen fana kɔni don u bɛ ɲininiw kɛ hali sisan ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan kɛnɛya bada o bi se sabati cogoya min kɔni na a sigili kana bila bi la ani cakɛ bonda dɔ fana u kɔni ka baaraw ɲagamina ɲɔgɔn na an ko o cakɛ bonda in ma ko centre pour le développement de vaccin au Mali o centre kofɔlen min kɔni filɛ nin ye ale ka baaraw fana kɔni ɲɛsinin don fɛn min ye boloci baaraw boloci min se ka bana minnu kunbɛn ka se ka olu kɔni lase maaw ma sani a banaw nali waati olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ wa pour ka se ka nin baara ninnu kɔni sigi sen kan a yira k'a fɔ hali bi dɔ ka ɲi ka bɔ nin cakɛ bonda 2 ninnu ka koɲɛw la cogo min lakana bada o bi se sabati cogoya min na anw ka jamana kɔnɔna la sariya sen 2nan min ni o tara a yɔrɔ la o fana bɛ tali kɛ sariya sen dɔ kɔni sigila sen kan sariya sen min ni a tara desanburu kalo tile 31 san 2018 a bɛ tali kɛ nin waati in kɔni na baara dɔ sigilila sen kan an ko baara min ma régime d'assurance maladie universelle pour ka se ka nɔgɔya don banabaatɔw ka kɛnɛya o ni a ɲɔgɔnnaw la cogoya min kɔni na i b'a ye k'a fɔ maa caman olu bɛ nafa sɔrɔ a yɔrɔ kɔni na o dɔ bɛ tali kɛ jamana baarakɛla a suguya députéw hali minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ i ka nafa sɔrɔ nin koɲɛ in kɔni na jamana ɲɛmaa fɛnɛ ye wele bila maliden bɛɛ ma an ka ɲato sariyaw la sariya minnu bɛ se k'a to nin ko ninnu bɛ se nɔgɔya cogoya min na ani hali bi an ka dugawu kɛ jamana in ye jamana bɛ se sankɔrɔta cogoya min ka bɛn nɔvamburu kalo tile 26 ma san 2021 jɛkulu dɔ ye lajɛrɛ sigi sen kan Kuluba faamaso la i n'a fɔ a dogolen tɛ maliden kelenkelen si la CEDEAO kɛlen bɛ ka ɲangini bere min ta ka an ka jamana sɛgɛrɛ hali bi olu kɔni ɲɛfɔli kɛ walasa kɔlɔlɔ minnu bɛ a la u bɛ se ka solution sɔrɔ u la cogoya min na kɛnɛ ɲamaya tun bɛ Yakuba Katile yɛrɛ bolo ka se ka faamu sɔrɔ nin kumakan na o jama Sinayogo ale bɛ ɲɛfɔli caman kan ye Hɔrɔnya TV tɔgɔ la a ma dogo diɲɛmaa la k'a fɔ farafinna kilebi fɛ bolo ka fara ɲɔgɔn kan tɔnba CEDEAO jamanaw ye ɲangi ta k'a da Mali ɲɛmaa caman kɔni kan ka kɛɲɛ kɛ ni o koɲɛw kɔni ye ani cogoya min na a kɔlɔlɔw olu bɛ se kunbɛn cogoya min kɔni na délégation belebele ka bɔ kulu yɔrɔ kulu min n'an k'a ma ko conseil économique social et culturel dakuruɲɛ kelen CESC ni a ɲɛmaaba Yakuba Katile olu kɔni ye u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ka lajɛrɛba dɔ kɔni sigi sen kan lajɛrɛ min ni a kɛra novamburu kalo tile 26 Kuluba Yakuba Katile ale ka ɲɛmaaya o kɔnɔna la a kɛnɛ kan ministre de la refondation de l'État ni o ye Malikura bise sabati cogo min na o ministre ye ale tun bɛ a kɛnɛ kan ka fara a ka conseil maa caman olu fana kɔni kan nin baara in kɔni ye tile 5 baara ye u bɛna sigi sen kan ka fɛɛrɛ ni dabaliw ko olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka kuma ɲɔgɔnyaw kɔni boloda kosɛbɛ gɛlɛya minnu bi an ka jamana kɔnɔna la o gɛlɛya ninnu bi se bɔn cogoya min na pewu ka kɛɲɛ kɛ ni o koɲɛw de ye ani gɛlɛya ninnu bi se wuli ka bɔ yen cogoya min kɔni na conseil économique social et culturel ni o ye an ka jamana yɛrɛ cakɛ bonda ba 6 na o kɔni ye o maa ɲɛma ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ Mali ka ɲɛ
ɲɛtaa kama olu kɔni bɛ fɛ u ka lajɛrɛ in kɔni kɔnɔna la u sen ka don fɛn min ye baaraw la baara minnu ni a bɛna kɛ sababu ye ka malidenw ka laɲiniw malidenw mako bɛ minnu na gɛlɛya minnu bɛ société civile kan u sen ka don a baara kelen kelen bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ CEDEAO ka ɲangi ninnu kɔlɔlɔ a kɔni bi sɔn ka juguya o de kama u bɛ fɛ yamaruya ka di olu ma u k'u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw ka olu kɔni bila ka taa CEDEAO jamanaw ka taa olu kɔni kuma ɲɔgɔnya ni faso Mali ale tɔgɔ ye Conseil économique social et culturel ma ɲɛmaaba ni o ye Yakuba Katile a ka kɔrɔfɔ labanw kɔni na a ye wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an ka k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min Mali min ye an ta ye o baaraw bi se nɔgɔya cogo min na a ye wele bila faraɲɔgɔnkantɔnw ma a ye wele bila société civile ma maa bɛ yen ni olu bɛ nafa la don anw ka jamana kun wele bilala ninnu bɛɛ lajɛlen ma Mali ka ɲɛtaa dulonnen don maa o maa la a ye wele bila nin bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ an bɛɛ k'an dusukun ka o kɔni kɛ kelen ye o de kunna la a y'a yira k'a fɔ olu labɛnnen don sanga a n'a ka waati bɛɛ fɛn o fɛn bɛ se ka kɛ sababu ye ka Mali ka ɲɛtaa ka o kɔni sabati bada ɲɛtaa olu bɛ u sen don o la wa u y'a yira k'a fɔ fɛlɛ ni dabaliw fana bi u bolo waati nataw la u bɛna bɔ ka min ka o kɔni yira cogoya min na gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔna la bi o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ban cogoya min kɔni na nin kɔni kɛra fɛn min ye lajɛrɛba kɔni senfɛ min kɛra lajɛrɛ cunen ye Conseil économique social et culturel maaw ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛsin an ka waati la tɛmɛ fanga ɲɛmaaw fana ma an bɛ dugawu de kɛ hali bi ala ka nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen tɛmɛ hɛrɛ ani baden kɔnɔna na o de fana bɛ an sɛnsɛn ka taa diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la o juma sinayogo ale sera ka jaa minnu fara ɲɔgɔn kan ka bɛn bi alamisa ma décembre kalo tile 2 san 2021 ne ni aw an ka ɲamada o jaw fɛ. an balema polisilakaw ka fara Saint-Pierre Pompier tigilamaw kan olu ye lase dɔ kɔni kɛ ka bɔ Allemagne jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Allemagne worodugu yanfan u ka duguba min bɛ yen ni o ye Munich ye diɲɛ seleke 4 kɛlɛ filanan min kɛra an ko deuxième guerre mondiale san 1939 ka taa bila san 1945 san na o kɛlɛ kofɔlen min filɛ nin ye dɛ ko bɔmu jugu dɔw kɔni tun bɛ Allemagne kaw fe o bom dɔ kɔni explosera araba décembre kalo tile gale san 2021 bom ye explosele Munich kaw fe waati mina a kɛra sababu ye ka maa 4 ka olu kɔni bana wa bisi basa o kɔni donna nɛgɛboli siraw olu ka koɲɛw la an bi waati mina iko bi ka maaw hakili lajigi k'a fɔ taganikasegi siraw ni ye olu jateminɛ ni waati na Allemagne dugukolo sanfɛ nɛgɛsiraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la olu kɔni sɛbɛkɔrɔ laburu jalen do ni yɛrɛ explosion in kɔni kɛra sojo yɔrɔ dɔ kɔni na ni o ye chantier ye yɔrɔ do yɔrɔ min ni nɛgɛboli sira ale kɔni ɲɔ ɲɛlen do o yɔrɔ kofɔlen kɔni na kosɛbɛ ministri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kow ɲɛnɛbɔli ma marabolo kɔnɔna la Joachim Herrmann ale kɔni ko bɔmu do min giriya bɛ taa se kilogramme 250 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma a ma walawalali foyi kɔni kɛ o koɲɛ in kɔni na dɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ deuxième guerre mondiale min kɛra a bɔmi tɔ caman kɔni bɛ Allemagne dugukolo jukɔrɔ sojɔlaw bɛ bɔ a caman ka sanga a n'a ka waati bɛɛ lajɛlen san 75 diɲɛ seleke 4 kɛlɛ tako filanan o kɔni kɔfɛ ka maaw hakili lajigi k'a fɔ san 2020 bɔmu jugu 7 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko olu kɔni désamorcera Allemagne ale dugukolo kɔni sanfɛ u yelen kɔfɛ usine européen dɔ kɔni fɛ o cogo kelen fana kɔni do an bɛ waati mina iko bi yɔrɔ caman bɛ yen bɔmu bɛ yɔrɔ minnu dugukolo jukɔrɔ i n'a fɔ Cologne, Dortmund ani Frankfurt kɔnɔna la. Autriche chancelier kɔrɔ min bɛ yen ni a tɔgɔ Sebastian Kurz a ye lase dɔ kɛ alamusa décembre kalo tile 2 san 2021 k'a fɔ a kɔni bina a ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ kulun ta ka bɔ politiki okumu kɔnɔna la a ye nin kuma in fɔ waati la waati min ni a nɔ minɛlen do yuruku okumu kɔnɔna la yuruku sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra sababu ye k'a ka ministri ɲɛmaaya jɔyɔrɔ minɛ a la octobre kalo tɛmɛnen kɔnɔna la
Sébastien Course a ye lase dɔ fana kɛ k'a fɔ a yɛrɛ ka baaraw okumu kɔnɔna la kalo nataw la a bɛna ɲɛdakura yira buna adamadenw na ka maaw hakili lajigin. Sébastien Course bɔra minisiri ɲɛmaaya la Autriche jamana kɔnɔna la nin ye a kalo 2 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ye. Nin cɛ min filɛ nin ye san 35 maa don min ni a kunkolo kɔni bi a kan da la kosɛbɛ. Sébastien Course bɔlen minisiri ɲɛmaaya la Autriche dugukolo sanfɛ i b'a ye k'a fɔ conservateur ka fɛɛlɛtɔn min bɛ yen o maa ɲɛma a tora o kɔni na wa wasaden bulon kɔnɔna la groupe min bɛ yen n'an k'a ma ko groupe parlementaire o fana ɲɛma don nin waati in kɔni na a ye ɲɛfɔli caman kɔni kɛ maaw ye a y'a yira k'a fɔ nin ye politiki maaw ka janfa ye. Sébastien Course waati min na a bi bɔ minisiri ɲɛmaaya la a y'a ɲini a yɛrɛ kɛrɛfɛ maa dɔ fɛ o min tun ye ministre des affaires étrangères ye Alexandre Schallenberg o ka se ka bila a nɔ la cogoya min na. Bamanankan bɛ kuma dɔ fɔ wa siga foyi kɔni tɛ kuma in na ko cɛya kuma man ca. Ethiopie minisiri ɲɛma Abiy Ahmed de kelen filɛ ka o yira nin ye diɲɛ faama kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔni na. A kɛlen kɔfɛ k'a bɔ a ka vɛsi baw a n'a ka dulokibaw kɔnɔ a ye kɛlɛkɛfini kɔni don pour ka se ka taa Libi jamana kɔni kumabɔ. An bi waati min na i ko bi Ethiopie minisiri ɲɛma Abiy Ahmed ye lase kɛ min senfɛ a y'a yira k'a fɔ Lalibela ye marabolo ye olu ka pankuru jigi yɔrɔ min tun minɛlen don banbaaci wale tigilamaw fɛ ani u ka seko ni dɔnko soba min fana kɔni tun bɛ ni u ka kukɔrɔw kɔni maralen don a kɔnɔna la u kɛlen filɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ banbaaci wale tigilamaw la araba desanburu kalo tile gale san 2021 o cogo kelen fana kɔni don a y'a yira ni yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ Tigre rebelle kɛlɛkɛcɛw olu kɔni bolo wa communiqué in fana kɔnɔna la a b'a fara k'a fɔ u bɛna tagama dugu dɔmɔdɔw fana kɔni kan an bɛ waati min na i ko bi o duguw la Sekota dugu fana bi o la. Sekota ale bɛ Amara marabolo o kɔni fɛ Ethiopie ale Kaɲangalafan kɔni fɛ o cogo kelen fana kɔni don kɛlɛ bɛna mɔnɔbɔ ka taa Debreceni ale marabolo fana kɔni kɔnɔna la. Ni Debreceni ta k'a lajɛ o ni Addis Abeba sira bɛ taa se kilomɛtiri 200 o ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko ma sani Lalibela marabolo minɛli cɛ u tun ye marabolo dɔw fana kɔni minɛ i n'a fɔ Shewa Robi marabolo o ni Ethiopie faaba Addis Abeba cɛ o bi taa kilomɛtiri 200 ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko la. Dimanche tɛmɛnen Shifra Afar o marabolo fana kɔni minɛra Ethiopie kɛlɛkɛcɛw fɛ banbaaci walew la. Minisiri ɲɛma kɔni ye layidu di k'a fɔ u bɛna tagama ni waati in na Amara marabolo kuru kara bɛɛ kan o yɔrɔ min yɛrɛ ye yɔrɔ ye ni TPLF kɛlɛkɛcɛw dalen don o yɔrɔ kofɔlen kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ Ethiopie jamana bi kɛlɛ bolo kabini novembre kalo san 2020 san kelen kɔfɛ nɛgɛnɛgɛni ni fɛnw na minisiri ɲɛma yɛrɛ kelen filɛ nin ye ka taa jɔ kɛlɛkɛcɛw cɛma ka marifa ta ka kɛlɛkɛminɛnw ta pour ka se ka jamana kumabɔ. Nin ye sira kura kɔni sigilen ni waati in na sen kan Libi jamana ani Turki jamana kɔni ni ɲɔgɔn cɛ. Libi dugu min tɔgɔ ye ko Misrata ni a bɛ Libi yɛrɛ tilebiyan fan fɛ ni waati in kɔni na ji sira dɔ kɔni kolobo karilen filɛ nin ye k'a daminɛ o dugu kofɔlen in na ka taa bila Izmira ale kɔni fanfɛla kɔni na Turki ale masurunya kɔni na nin kɔni kɛra nisɔndiya ko ba ye Turki ani Libi jamana ɲɛmaw olu kɔni bolo san 40 tɛmɛnen kɔfɛ ni sira kofɔlen kɔni tigɛli la ni waati in kɔni na ka maaw hakili lajigi k'a fɔ cakɛ bonda min bɛ nin baara in ɲɛmaaya la o ye compagnie Kevale maaw olu kɔni ye wa u ka baara taabolo kɔni ye maaw kɔni ja kosɛbɛ kosɛbɛ. Maaw bi ta ka bɔ Libi ji sanfɛ ka taa ni u ye Turki o cogoya kelen fana kɔni don ni ye mer Méditerranée sanfɛla ta k'a lajɛ Libi jamana kilomɛtiri 1770 de bɛ u bolo ni waati in na ka maaw
hakilila jigin san 10 kɛlɛ min kɛra Libi jamana kɔnɔna la u bɛ fɛ ka dɔ bɔ o dusukami kɔni na ni waati in na ni baara caman sigili ye sen kan o dɔ bɛ tali kɛ kalafiliko o ni a ɲɔgɔnnaw na ka maaw hakilila jigin k'a fɔ Muammar Kadhafi ale tun ye Libi cɛba dɔ ye a ye Libi jamana mara san 1969 ka taa bila san 2011 waati olu kɔni na a kuma la Libi jamana kɔni tun progrès len tun don kosɛbɛ ni u ka baara bolodalen caman kɔni ye ni waati in kɔni na sa liaison maritime ni o ye ji sira Libi ani Turki ni ɲɔgɔn cɛ maa caman kɔni y'a yira k'a fɔ taarɛ an bi nɔnkɔnkari kɛ ka don Lituanie ale jamana kɔnɔna la Lituanie gouvernement ye lase kɛ k'a fɔ état d'urgence o min sigilen don u ka jamana kɔnɔna la u bɛna dɔ fara o kundamala kan kalo kelen ɲɔgɔnna bɔɲɔgɔnko k'a daminɛ u ka jamana dancɛ ka taa bila Belarusi jamana yɔrɔw olu kɔni na o cogo kelen fana kɔni don u ka jamana yɔrɔ min ni ani Pologne jamana bi danbɔ a fana bi taa o yɔrɔ kofɔlen ninnu na ni yɛrɛ état d'urgence kura in bena sigi sen kan décembre kalo tile 10 nata ministri min ɲɛsin bɛ jamana kɔnɔna kow ɲɛnɛbɔli ma Ayi Bilotɛt ale de ye nin kunnafoniya in bɔ ka bin a y'a yira k'a fɔ nin fɛɛlɛ kura minnu kɔni filɛ nin ye a tɛna tipi tapa don maaw ka taga ni ka segin na nka siga kɔni tɛ min na dɛ a bɛna kɛ sababu ye ka jateminɛ ani sɛgɛsɛgɛli ka o banba bolimafɛnw kɔni fan fɛ bolimafɛn minnu ni sɔmi kɛlen don olu la k'a fɔ u bɛ maaw ta tungarankew ko don ka bɔ Belarusi jamana kɔnɔna la ka don ni u ye nanzarala jɛkuluba Union Européenne jamana dɔw kɔnɔ minisiri ka kɔrɔfɔ la maa minnu bɛ don jamana kɔnɔna la duguma sira fɛ an ko migrant ko olu kɔni ka kow bɛ ka yakubaya ni waati in na wa fɛɛlɛ bɛ u bolo ni waati in na misaliyala maa minnu bɛ Lituanie dugukolo sanfɛ olu bɛ se ka Pologne nasɔrɔ cogo min na walima ka Allemagne nasɔrɔ cogo min ni sariya kura in ka sigi sen kan juma nata gouvernement bɛna taa a sariya sen da wasadenw ɲɛkun kilenna u b'u hakili jagabɔ a kan kosɛbɛ jateminɛw y'a yira k'a fɔ tungaranke maa 7000 ka taa bila maa 105 la olu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ Belarusi dugukolo sanfɛ ni waati in na wa a b'u hakili la k'a fɔ don dɔ u bɛna don nanzarala jɛkuluba Union Européenne jamana dɔw kɔnɔ. An balima Hɔrɔnya TV lajɛbagaw ne bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na an bɛ dugawu kɛ an faso Mali Ala ka Maliba in kolo suma ka madonna da kelen fɛ ne ka u bɔ da kelen fɛ bɛn ni kelenya ni basigi ni kodo ɲɔgɔn ta ɲɔgɔn lamɛn Ala ka o sabati Maliba in kɔnɔna na Ala ka lakana sabati Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na Ala k'o kan ya ka Ala ya bonya kama kira bonya kama anw karamɔgɔ la hɔrɔma kama sɔli ala rasuli o bɔlen kɔ an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ karamɔgɔba ye n'o ye Sidina Sɛkumaru Seydou Kulubali El Farouku ye sijan ni kɛnɛya laban ko ɲuman o bɛ masaramani bolo Ala k'o di a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma Ala ka mɔgɔ bɔ la min bɛna jɔyɔrɔ ta diinɛ labarali okumu kɔnɔna na o de fana bɛ dansigi kɛ bi anw ka bamanankan kunnafoni na ka bɛn bi alamisa ma lasiri fɔlɔ tile 26 san 1443 kira kisi nɛɛma b'a ye ale ka bange ni san jati la o kɛlen bɛnna bi alamisa ma décembre kalo tile 2 san 2021 Nabila Isa ale ka bange ni san jati la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni masaramani ka jɛ